ale tɔgɔ kɔrɔ de ye Dahomey farafina min ye anw fanfɛ bolo jamana do fala ye ani jamana minnu bɛ dancɛ bɔ o ye Nigeria ye ka taa Kɛɲɛka fɛ a woroduguyan fan fɛ ani Togo bɛ dancɛ bɔ min ye a kɔrɔnfɛyan fan fɛ Burkina Faso ni Nigeria bɛ yen a fan belebele b'a fala ye kɔgɔjiba min bɛ yen sa u b'a fɔ ma sa ko Océan Atlantique a bɛ fɔ yɔrɔ min ma sa ko Golfe de Guinée a b'o kɔnɔna na min ye kilomɛtiri 112 122 a bonya ye o ye a faaba min bɛ yen ni jamana ka cakɛdaw b'o kɔnɔna na n'a bɛ fɔ ma sa ko capitale administrative o ye Porto Novo ye capitale min bɛ yen n'o ye sɔrɔ kɛyɔrɔ ni gouvernement yɛrɛ bɛ baara kɛ fala ye o ye Cotonou ye jamana in a bɛ min ka sa o ye kilomɛtiri 7000 ye min ye ka taa min ye kɔgɔjiyan fan fɛ nka jamana in a fan caman bɛ fala ye o kɔni jigin ka yɛlɛw ka gɛlɛn kosɛbɛ kwaji jamana do o la sa a kɔni ni jamana caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ye Benin yɛrɛ ka tariku ta k'a lajɛ fala ye i b'a ye k'a fɔ ko k'a daminɛ yɛrɛma hɔrɔnya la ale ni min ye jɔnya waatiw kɛlɛw olu de kɔni kɛra fan belebelebaw ye waati min na basigi kun tɛ yen o daminɛna san 1960 ka na bila san 1972 la n'i y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta don lajɛ o ye utukalo tile fɔlɔ ye san 1960 u ye jamana in tɔgɔ da ko Dahomey nka min ye basigibaliya ani kɛlɛ banbali ni coup d'état banbali ni ɲɔgɔn fara fala ye fadenya kɛlɛ ni ɲɔgɔn kɔniya kɛlɛw politiki ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ o y'a to sa jamana in ma basigi maa mafalen minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ bɛ f'u ka tariku la kosɛbɛ o ye Hubert Manga ye Suru Miga Apiti ale ni Justin Hamobeng olu de kɔni tɔgɔ fɔlen ka caya kosɛbɛ coup d'état kɔni o bi pɔgɔden o kɛra u fɛ yen min ye fangadaraki nalen kɛ san 1972 k'a daminɛ o la ka na se sisan ma sa jamana yɛrɛ tɔgɔ yɛlɛmana ko ye fala ye u y'a bɔ Dahomey la ko k'a kɛ min ye Benin ye maa min y'o baaraw bɛɛ lajɛlen ka sa o kɛra coup d'état senfɛ n'o ye Mathieu Kérékou ye san 1972 san ale kɔni nana sa ka na min ye basigibaliya ka fu siri o la a ye yɛlɛmalibaw sigi sen kan san 1975 jamana yɛrɛ tɔgɔ ka bɔ Dahomey la k'a kɛ République du Bénin ye min ye kuntilennaw ye k'o sigi Karl Marx ka kuntilennaw ni Lénine ka kuntilennaw kan fo ka taa se san 1990 san ma conférence nationale belebele o kɛra Beninkaw fɛ yen san 1990 san fala ye démocratie o nali min ye François Mitterrand ye ale ye lajɛba min kɛ boli la u y'a yira sa k'a fɔ ko Benin wa k'a tɛ se ka to kɛrɛfɛ ten Kérékou ale tun bɛ fanga la a mɛnna maa kelen fanga kun don conférence nationale senfɛ sa jamanadenw y'a ɲini ale kɔni ka fanga u y'o bɔ k'o bin ta ye yaasa sa Benin yɛrɛ ka don démocratie kɔnɔna fala ye falenfalenw ka don a la kalata kun fɔlɔ min kɛra o senfɛ sa min ye Mathieu Kérékou ye e ko ale ma bin wa kalata senfɛ san 1991 ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn na o ye Nissofor Soglo ye o kɛra u ka jamanakuntigi fɔlɔ ye min kɔni taara kalata senfɛ Benin kɛra manamani ye o waati fala ye bɛɛ lajɛlen ko Benin ɲɔgɔn tɛ démocratie la Benin de ɲɔgɔn tɛ yen min ye san 1996 min kana se o ma sa ale kɔni sera ka manda 2 kɛ nka ale bɔra fanga la sa san 2006 n'o ye Nissofor Soglo ye o kɔfɛ sa Beninkaw n'i y'u ka coup d'état ta k'a jateminɛ fala ye k'a daminɛ Benin na ka na se Dahomey ma a yira k'a fɔ ko basigibaliya a kɔni kun ɲɔgɔn ɲɛna ye kosɛbɛ nka min ye démocratie tile ye o fisayara Benin ma kosɛbɛ a y'a to sa min ye coup d'état kɔni fala ye min sera ka sen sɔrɔ min ma sen sɔrɔ a bɛ taa bɔ 5 la ka se 8 ma u ka jamana kɔnɔna na nka a la belebeleba o kɛra san 1960 ta ye min kɛra Mathieu Kérékou fɛ sa san 1972 min ye jateminɛbaw ye min yira sa o b'a yira sa k'a fɔ ko Benin kɔni kɔnɔna na sa coup d'état min kɔni kɛra o bɛ 8 bɔ 5 ɲɔgɔnna 6 ɲɔgɔnna o de sera ka ɲɛ sɔrɔ k'a daminɛ san 1950 san fala ye coup d'état 8 nka min ye 6 o de sera ka sen sɔrɔ ko coup d'état minnu filɛ nin sa n'olu donna tariku kɔnɔ kosɛbɛ k'a y'a to ko jamanakuntigi ka falenfalenw fana ka kɛ Benin fana fɛ yen koyi o la sa bi Dahomey kɔrɔ ni ale tɔgɔ ye Benin maa mun y'a mara jamanakuntigiya la k'a daminɛ san 1960 ka se 1963 ma Hubert Manga fanga u y'ale ka coup d'état kɛ ale la
Samba kelen ni kɛmɛ kɔnɔntɔn ni bi wɔɔrɔ ni saba ka taa se samba kelen ni kɛmɛ kɔnɔntɔn ni bi wɔɔrɔ ni naani ma Christophe Soglo ale ye sɔrɔsi ye ale fana bilara gouvernement provisoire kunna min ye samba kelen ni kɛmɛ kɔnɔntɔn bi wɔɔrɔ ni naani samba kelen ni kɛmɛ kɔnɔntɔn bi wɔɔrɔ ani duuru Suru Minga ale kɔni ye walan sɛmɛ pewu k'i sen bɔ a la pewu ka taa n'a yɛrɛ ye fala ye min ye Christopher Soglo sɔrɔsi don ale nana fanga la tuguni a y'a daminɛ san 1965 ka na se san 1967 ma min ye san 1967 ka se san 1968 Alphonse Ale ale fana ye sɔrɔsi ye a ye coup d'état kɛ ka n'i sigi koyi nka ale fana ye transition o baara kɛ san 1968 san 1969 fala ye Emile Derlin Zensu ale fana ka fanga taara minɛ a la o de kɔfɛ sa k'a daminɛ san 1970 ani 70 ka na se san 1972 ma Iber Manga ale kɔfɛ sa Puce Justin Abengewe Tomten olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana sa ka fanga ɲamaya kɛ nka u ye falen kɛ o la sa k'a daminɛ san 1972 ka na se san 1991 ma Général Mathieu Kérékou ale de tun bɛ fanga la yen koyi nka ale fana coup d'état kɛra a la fala ye nka coup d'état min jamanadenw yɛrɛ kɔni olu de wulila ka coup d'état kɛ ale la koyi o la sa kalata kɛlen n y'a fɔ ɲɛna cogo min na k'a daminɛ san 1991 ka se 96 ma Nicéphore Soglo ale kɛra u ka président démocratique élu ye min ye o kɔfɛ sa san 1996 ka na se san 2006 ma fala ye le caméléon a seginna ka na fanga la koyi Mathieu Kérékou n'ale tɔgɔ de tun y'o ye le caméléon a seginna ka na fanga la fala ye nka Zeyi a ye fanga ta démocratiquement ale kɔfɛ sa san 2006 san 2016 Thomas Yayi Boni ale fana kɛra jamanakuntigi ye nka ale ye mandat 2 kɛ o kɔfɛ sa min ye Patrice Talon k'a daminɛ san 2016 ka na se nin waati ma ale de bɛ Benin kunna fala ye sɔgɔmada in na waleya min kɛra ye an ka kunnafonidila n'an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen u ko ko ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 16 waati ye baara minnu daminɛna u bɛ yen o ye a yira sa k'a fɔ ko Beninkaw u ka fanga a kun darakira sɔrɔsiw taara kɛ ka président ka yɔrɔ k'o kɔni keru fo ka t'u sɛgɛn waati min u y'u nɔnfɔn bɔ komi ni télévision so man jan u y'u kunda yen kan ka taa yen fana keru ka don o kɔnɔ min ye ka taa laseli kɛ télévision so yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ ko fanga binna gouvernement binna fala ye maa dɔ b'a la u ko ma ko capitaine Z k'ale tun bɛ MINUSMA la Mali la yan CEDEAO ale y'i ka bere bɔ k'a yira k'a fɔ ko n'u m'u janto k'a bɛ sɔrɔsiw bila ka taa nka o kɔfɛ sa sɔrɔsi minnu yɛrɛ ye coup d'état in kɛ fala ye ta kɛr'u kan dɔw minɛna dɔw bɛ boli la min ye président Patrice Talon ye an ka kibaruya laban na ka kɛnɛ an ka kunnafonidila minnu bɛ kɛnɛ kan ye u ko ko Patrice Talon tun b'a ka so min ye lansara tile waati a n'a ka maaw tun bɛ ɲɔgɔn ye la nka sɔrɔsi minɛba o de bɛ sen na bi lakana bɛ ka sabati min ye kunnafonidilaw kɔni caman bɛ yen olu tun ma se ka bɔ k'u kun bɔ kɛnɛ kan u tun bɛ ka baara kɛ k'u to sokɔnɔna na ka kibaruya ɲini jamanakuntigi ale ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw fɛ fo ka taa se wuladafɛla ma min ye baara in ye a bɛ ka kɛ waati min Côte d'Ivoire jamanakuntigi fana ka masakɛ sigi bɛ kɛ sini fala ye ko ni ala sɔnna a ma ko kuma in CEDEAO ɲɛmaaw minnu bɛ taa kɛnɛ kan k'u na fɛɛrɛ sigi Beninko la ni ye an ye min sɔrɔ Beninko ka fala ye Patrice Talon fo ka se nin waati in kɔni ma anw bɛ don yan tuma min o y'a sɔrɔ kow tun b'a bolo ka kɛɲɛ n'an ka kunnafoni minnu sɔrɔla ka bɔ an balimaw ani an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ Beninkaw fɛ yen nin bɛ dan sigi wulada